Hallelujah. Balmao. Anitle, anisu, aniwula. Aywa. Bi message mbena kuma baptême de kan. Chrétien baptême. Français kana to kana nya message fokaba. Ni baptême tafo, ni Saint-Esprit tafo, ni senu. Mais ni zimbamana kana mbena oufla de kenyon fait. Donc bi message a fanfolo mboke baptême kan a fanflana mbeno ke Saint-Esprit kan. Hallelujah. Ambala deli matigyo stokola wala sa akatone fe akatunga kuma alekele ntokola ni senu ka barkala wala sa sitani kanana a nyagami akola wala sa mbena kuma min fo akake kuma na famanyi kuma min be mogo nyena je kuma min be nyai. Hallelujah. Yesu tokola. Amen. Aywa. Bi kuma beke kada baptême de kan. Baptême kore muyi ka mogo don ji kono ifari bela jelen ki don ji kono ki la wili ki la bo. Kore muyi koro ko kasa ka kunu Yesu tokola. Sabula Yesu sara anga hakeu nanga junubu koso katla ka kunu. Aywa. Anfono amana baptême ke okoro ko anfono sara ka kunu Yesu ta chokola. Okoro ko anwola kuraye ankera mogo kuraye okoro ko anga junubu nanga hakeu anga ko kolon kedaw anyulu be nimisa ka amabowla ka ke mogo kuraye mate Yesu tokola. Okoro ko an sona Yesu la ko Yesu ye an matigi an kisibado o de koro ye baptême ji baptême. Saint-Esprit baptême okoni mogo toke ala de boke mogo min baptisera no yi baptisé ji la Yesu tokola ala be baptême flananke ni senula. Donc abe bo sangolo la kana donc mogo baptisé Saint-Esprit la ala de bake ala be saka teme mogo warefe o mana magaila ikomi apôtre nuni aka passeru aka barakelaw ludo be saka magaila wala sa ni senu kana nga ala de balana mogo te ni senu di mogo ma o ten. Hallelujah. Sabula bi église la mogo ba fode ko ni senu mogo de ba di mogo ma mogo saka ni senu di mogo ma ala de ba adi mogo ma bo sangolo de kajigi mogo kan ni baptisera Yesu tokola ni dana yayi. Hallelujah. Donc ambe fanfolo damne 600 mi baptême. Donc baptême ko nyo nyo fukaba akunye muyi okoro muyi ko ka wolo kuraye ka kema kuraye okoro ko kasa ka kunu okoro anga ma folo min kumbana min fallo junubu ni hakela galon tigani shonlini nambara ni fensugu be nogo sugu munumbana okoro ko ansara noy an kunna ka kema kuraye o de koro baptême. Hallelujah. Donc amen alaje baptême Jean de Folia damne Jean Baptiste yani ka Yesu na donc Jean kumbe juifu hébreu nu Israël kanu akumbulu baptisé badala ku laben Yesu na likano wala sa uka jinubu ka hake ko point wala Yesu abi comme kasera laben Yesu ye nga Yesu na len ko fe Yesu le yafo ko ka baptême kata nyefe baptême ko la ko ka toka mo baptisé. Hallelujah. Amena a verset lo kala yesan Matthieu ka livre chapitre mugani wolonfla verset tani wolonfla tani kononton verset tani shegi tani kononton mugan. Jésus s'étant approché leur parla ainsi: tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Allez, faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, et enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit. Et voici, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Donc, Yesu de kumbeka nifo aka mogoye ko se bedranema du kolokan anisangolokan. Donc, ala yi se berde Yesu ma. Yesu ye ala mogomande. Hallelujah. Ala yi se bedama. Sangolo andugolo. Danaya sewo, dali sewo, e sulakunu sewo, se sugube. Odira Yesu ma. Yesu ma jier ma ke gloire. Hallelujah. Yesu tamana jika. Yesu shula kunu ay fensu kubeke. Fenten Yesu tika minke. Gnyeni sangalo ni Yesu de yada. Hallelujah. Nawe janka livre folo kalan, chapitre folo kalan au badon Yesu de kodo mimbe. Ufoma ko kuma yelen Yesu de kodo.
Donc ako kata ka diɲɛ mɔgɔw bɛɛ kɛ ale ka mɔgɔw ye k'u bɛɛ kɛ dannabaw ye ko k'u baptiser fa ani den ani ninsenu tɔgɔ la. Donc fa la Yesu ani ninsenu tɔgɔ la ko ka mɔgɔw baptiser. Hallelujah. Donc a y'o de fɔ ko o kɔfɛ k'aw k'u la kalan aw ka sankolo kuma ɲɛf'u ye sabula ne bɛ aw fɛ fo ka taa diɲɛ ban o Yesu de bɛ ka nin fɔ. Donc mɔgɔw ma fɛn kelen min faamuya dɔw ma min faamuya Yesu sara a kunna a b'an cɛla an t'a yela de nka a b'an cɛla a b'a yɛrɛ yira mɔgɔw dɔw la dɔw t'a ye dɔw b'a ye nka Yesu bɛ kisi la Yesu bɛ yen sisan. Hallelujah. Yesu ba a bɛ yɔrɔ min na ne bɛ yɔrɔ min na sisan Yesu ɲɛ bɛ ne la Yesu ɲɛ bɛ an bɛɛ lajɛlen na Yesu bɛ balo la mɔgɔw kan k'o de faamu. Hallelujah. Donc baptême kɔrɔ ɲ'o ɲɛfɔ ka ban nka n bɛ se ka a verset kalan aw ye n'a ye Romains livre chapitre 6 ka daminɛ verset 3 ka taa bila verset 6 la. Ignorez-vous que nous tous qui avons été baptisés en Jésus-Christ, c'est en sa mort que nous avons été baptisés. Nous avons donc été ensevelis avec lui par le baptême en sa mort, afin que comme Christ est ressuscité des morts par la gloire du Père, de même nous aussi nous marchions en nouveauté de vie. En effet, si nous sommes devenus une même plante avec lui par la conformité à sa mort, nous le serons aussi par la conformité à sa résurrection. Sachant que notre vieil homme a été crucifié avec lui, afin que le corps du péché fût détruit, pour que nous ne soyons plus esclaves du péché. Alléluia. Donc, il faut adamana et apôtre Paul de Bekani faut romkawiye. Donc, ko baptême ko rabe ko nyefuye okoro ko i baptisele okoro ko isara. I dona jikono okoro ko isara, i dona kabur kono. Ila botla okoro ki la kunna iko Yesu kunna chokomina. Donc, ode foto flani. Donc, en fari kolo mi jinubu fari okoro ko amboro kono kake mo kurai. Hallelujah. Donc, jinubu be tora jikono yi. Jinubu tora kabur kono nga an kunna ode korai baptême. Donc, baptême keli jagoya don wala fa kake matik Yesu ka danaba yi mo ko nga baptême ke. Munambe ni fo sabula do be uti baptême ke jona. Wafu ku dara Yesu la ubita église la ubeto uti baptême ke do yebe baptême ke fo no furutuma sera nta kundo nta korodon nga oyi filide baptême fleni sisan condition kele mbala o ko ko dana ki dara la ko Yesu ye imatigi Yesu ye ikisibai ni dara ola don abana idara la chomina ede badon i wajili la mewo wala makodo de kera dina ya o yato idara Yesu ala la wo nga ni kon dara ala idara Yesu la ki kisi badon ki matigi don obi wasa formation wo e fen were wo abeye mo ko kitawde ala mo fo ala ko de ni dara la dron ibisa baptême ke. Donc kun jimena awbe baptême toyi fa kame pour kun jimena awte baptême ke iron kelen muna awbe aw furu don kono ko ka baptême ke ou te nyon Israël furu ni baptême te nyon Israël sabla ni ma baptiser o ko ki ma ke Yesu ka danaba ka danaba ya amada fa folo parce que ni baptiser wati mina de junubu ni hakebe ta ka boy en ni ma baptiser uluma bo ila ibike Yesu danaba ya chogodi ini junubu o sa ke o. Donc ni mo wom embe kan lame bi ni dara Yesu la ki sibadon ki matigi don ni ma baptiser ayo baptême ke mo ko ni mi baptiser mo ko baptême te passer ka baraye baptême te prophète ka baraye mo ko fe baptiser la Yesu to la na e ni sunu soro abisika mo ko re baptiser abetendi ha aba fumino ko disciple chrétien des disciples mo ko min Yesu ka dana baw o des disciples ye apôtre ko te apôtre fo no disciple de. Donc nya fo chokomna condition kelembe pour que sika mo ko baptiser o e dana yadi atigla mo ko ay Yesu ko kuma me wala ay ki war duma me ay wajili me wala ma prophète ko do ke ay o ye adara Yesu la abana o ya wasa mo ko sika baptiser o kelempe formation wo konsu were wo o stala nga pour que mo ko sika baptiser il faut que atigla mo ko dala de. Donc demsinu fitinu baptiser na fatala comme catholique ba ko chomna sans catholique be demsinu fitinu baptiser koro fo itola fudo wa o ka baptême yere baptême ke choko many ulube jiseri mo kande o te baptême kan ga chokomna
mo kanga don ji kono i fari bela jeng don ji kono kabo o koro ki don kaburu kono kalabo kenema ki kunna hallelujah ambe yoro do kala kala je ñon fe bible yoro do kala ñon fe Marc 16 Marc ka livre tani woro verset tan durun tani woro puis il leur dit allez par tout le monde et prêchez la bonne nouvelle à toute la création. Celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé. Mais celui qui ne croira pas sera condamné. Donc, avec avoir distribué, Koukata dien fambe, Kouka kibara duman fo, commune darala, obe baptisé. No baptisera, obe la kisi. Koni ma dala koni, okoni ote kisi, ode photo flane. Donc, okole mouye, Kouka dala, ka baptisé, ka kisi. Donc, imana dala, ni ma baptisé, ibe kisi sokodi. Ikanga baptisé, bateme jago yade. Ikanga ke orobe, imana dala romona. Idala Yesu la romna, bateme kanga ke orobe. Kalani wo formation obe ke kofede. Ibe biblu kalan ka kodo fam ñon fe. Bi wajiro la men ka kodo donc ka ta ñefe o chokola. Nga batem ni kanga ke o orobe. Hallelujah. Exemple wara ben acte ka livre Shegina verset tani woro tani wolonfla verset bisabani woro bisabani wolonfla bisabani shegi. Comme ils continuaient leur chemin, ils rencontrèrent de l'eau. Et l'eunuque dit, voici de l'eau. Qu'est-ce qui empêche que je sois baptisé? Philippe dit, si tu crois de tout ton cœur, cela est possible. L'eunuque répondit, je crois que Jésus-Christ est le Fils de Dieu. Il fit arrêter le char. Philippe et l'eunuque descendirent tous deux dans l'eau et Philippe baptisa l'eunuque. Donc, ni doit de Philippe évangéliste de Bible kono. Donc, Éthiopien de Kuntara, Jérusalem, Katauka fête de l'Aïn. Donc, à quoi c'est que là, ni se nous ko ala ya fo ni se nous fait Philippe makoka wili kata sera do fait. Atalo sera fait minke atara ni Éthiopien sur aka wotro kan aka wotro sans fait. Donc, au kumbeka Isaïe ka livre yoro de kalan. Donc, amoro ni famu. Donc, Philippe yigira la ko ka fo kainga kuya famu. Ako ne ba famu ni mo ma nyefo ni. Donc, Philippe sera ka nyefo aye. Au kofe maintenant ako Philippe ma on mon anet sera baptisé sans. Philippe ko ma ni kon darala. Ni darala ni sebay ini dusu bay ibiska baptisé ale fono ko ndal ndala ko Yesu yi ala den o de sen fait ko jigna jikono ko Yesu yi ko Philippe yi Éthiopien yi baptisé o de photo flane ko jigna jikono donc am foko jisere la kan ko jigna jikono de donc ko lay mo kibita ni yef mi abi ko mi bajiro de kumbe kateme o sukudo de donc okoro ko jite seri mo kanga ikanga don jikono pew kilabo hallelujah ambe do rek la ngala je acte ka numéro acte ka chapitre flana verset bisabani wolonfla ani bisabani shegi. Après avoir entendu ce discours, ils eurent le cœur vivement touché et ils dirent à Pierre et aux autres apôtres, hommes frères, que ferons-nous? Pierre leur dit, répentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ pour le pardon de vos péchés et vous recevrez les dons du Saint-Esprit. Alléluia. Donc, Afleni. Donc, Pierre, apôtre, Matika, apôtre de Pierre. Donc, allez, tara et uka fena, uka temple bani kono, juif ouvert. Donc, ay wajulu kay. Donc, mo ken ko kuma yime, amagarula ko sebe. Do nimisara o senfe. Donc, ou Pierre inga, amena ke choko sisan. Pierre koma akonga nimisa. Ka son ko Yesu ya okisi bay. O manake batem beke ni batem kera au bénisson soro Pierre be ko defo donc o ko ki mana baptiser bénisson soro donc point flana mi ni ma baptiser ika juma yafa ni juma ni ma baptiser fono il se gani soro ko wati adama do kera mo ko yi wajil lame udara alala udara Yesu la we ni soro nga mancha ko sebe nga normalement mo ko nga dara flori ka batem ke flo ji batem o ko fede ça ibeni sunu so na ala yake yeni sunu so parce que idara la batem on kanga ke choko bela abo choko la de ji batem o jago ya de o yeka junubu ya faka boinde hallelujah kika hake boin peu ode be soro ji batem fe donc ikanga don ji kono complètement il fallait bela jeli hallelujah abisa ke ko bajiye ay wani bazen baba wolo wala piscine ba o fe abisa ke yinfono il fallait bela kanga don ji kono. Donc, baptême, hal Yesu yake.
Jean Baptiste kumbe ka mɔgɔw baptiser ko ayiwa ka siraw labɛn ko mɔgɔw ma a ye nimisa a ye hakɛ dabila a ye junubu dabila sabula kisiba natɔla don. Donc Jean Baptiste kun ka baara y'o de ye. Donc o kɛlen kɔfɛ Yesu yɛrɛ taara fɛ ko k'ale baptiser. An bɛ yɔrɔ kalan ka lajɛ. Matthieu 3 verset 17 ka taa 16 la. Donc Matthieu ka livre sabanan. Alors Jésus vient de la Galilée au Jourdain vers Jean pour être baptisé par lui. Mais Jean s'est opposé en disant, c'est moi qui ai besoin d'être baptisé par toi et tu viens à moi. Jésus lui répondit, laisse faire maintenant, car il est convenable que nous accomplissions ainsi tout ce qui est juste. Et Jean ne lui résista plus. Dès que Jésus eut été baptisé, il sortit de l'eau et voici les cieux s'ouvrirent et il vit l'Esprit de Dieu descendre comme une colombe et venir sur lui. Alléluia. Donc, quand j'entends mon baptisé là, ko baji la ko ba fuma ko Jourdain avec Israël hal sabe. Donc Jésus fona kumbe anaka disciple kumbe yala ubora Galiléen fa na kana Jean soroyin. Jésus ko jama aywa ne fona baptiser. Et Jean ko e oja ko matige e kanga ne baptiser woni kanga e baptiser. Donc Yesu kama ay baptiser wala sa kuma min fora oka ketnye. Donc sabula ko kanga ken chola di. Donc Jean sona. Jean kenga Yesu baptiser ni senu bora sangolo daen la. Ni senu ala ka ni senu a belagin dafalen nana akan iko kono. Hallelujah. Donc okore mu baptême manake ibe ni senu de so. Do ware be ngotukuni. Jean 3, Jean Saba, verset 17. Jean aussi baptisait à Hénon, près de Salim, parce qu'il y avait là beaucoup d'eau et on y venait pour être baptisé. Donc Nicolas Mouye, ko jichaman kumbe, ko Jean kumbe, on baptisé dugudo otoko anon et dugudo be Salim ko kerefe, ko Jean kumbe mo baptisé, ko sabula jichaman kumbe, ko mo kumbe na le ko Jean ko baptisé. Jichaman kumbe donc okore Mouye, il fari bari kanga don jin kono. Alléluia. Donc nya foto komna pasteur donc barate, apôtre donc barate, évangéliste donc barate, prophète donc barate, karamogo donc barate. Baptiseli, mo mi baptisera. Yesu tola. Minka yirubi afara. Mi ni sonu soro, obiseka mo wale baptiser. Aywa, ni kon dara Yesu la. Ni feka baptiser. Ni tada beka chogom na wal mebita mo fe ni to don. Ibi don so ni bala delike. Iba fo aywa, ala ne kon darila. Me feka to e ko. Mata Yesu ni dara ila ede ne matige ede ne kisibai aywa sangoni ne nyemine aywa sira ira nanga ta mo mi femi kanga ne baptiser Yesu ni Yesu de don Yesu bijabi mo modi famu ni ala del kokola na sagola kodo abijabi donc ni Yesu de li kwa ka inyesi mo ma bi baptiser Yesu be mo wala na ikasara kan mi batem ki ni mo wotin abisika fiye funo ikati yere baptiser choko na bo fiye amana ka choko batem ko na kanga jikono. Alléluia. Yesu bisa ka fiere kata yere don jikono kabo. Aso wo fo ni mo maso. Nga ibi kolosi de ikana ta batem ke mo fe mo mi manga batem kila. Sabla do Yesu tani ka baraka laudi. Karamo do be Yesu wa karamo te. Stani ka karamo do nuli baptise don abikomi wi ninjigu chama de boykan. Ninjigu wi ubiki idon stani ka sareka. Alléluia. Donc baptême keli chrétien bolo jago ya don makononi ote ala ka barai stani ka bara don mogosima ka makononi ke ni dara Yesu la don ikanga batem ke o robe awre bible ko na beka chikomna Philippe kelenga kuma Éthiopien infe adara la robe la batem kera Pierre ya fo mogoye wajili bane akuma nawu ya ka junubu bla nawu dara Yesu la ayo ka junubu nimisa aw be baptiser donc baptisé ko ka furu wati kono de ko ka sanchama kono de ko ka ta formation ke de aussi mo ka ko ketawdi ala mo fo. Hallelujah. Donc ça mena fanflan laje parti flan laje au Saint-Esprit. Donc awya e ka fo ni mo mi dara Yesu la ka son Yesu la ko Yesu ya amatige Yesu ya kisibaye atigi nimisra aka kokolon ketawla ay batem ke jila o kofe ibini sunsro ni sunu batem ala de boke ni sunu batem korote ko kata kuma wara fo ay o funa e fen wara de
mɔgɔ dɔw bɛ u bɛ kumaw fɔ dɔw tɛ kumaw fɔ i bɛ se ka i si bɛ kɛ chrétien la k'a sɔrɔ i ma kumaw fɔ jagoya tɛ kuma fɔli ni ala y'a d'i ma i b'a fɔ ni ala ma d'i ma fana o kɔrɔ tɛ ko i tɛ chrétien ye sabula dɔw b'a fɔ église dɔ la sisan u b'a fɔ ko n'i ma kumaw fɔ kuma wɛrɛw fɔ o kɔrɔ ko i ma Saint-Esprit i ma nisinu baptême sɔrɔ fɛn fila don fɛn kelen tɛ nisinu ye fɛn min ye nisinu ye mɔgɔ de Bible yɛrɛ y'a fɔ ko nisinu ye mɔgɔ de a bɛ komi fɛn dɔ de farala i kan i kɛra i komi mɔgɔ fila de ye a bɛ komi ala bɛ i kɔnɔ a bɛ komi Yesu de bɛ i fɛ n'i ye nisinu sɔrɔ dɔrɔn a tɛ fili i b'a dɔn sabula i bɛ yɛlɛma fɛn dɔ bɛ k'i la min bɛ to ka i ladi min bɛ to ka i ɲɛ yɛlɛ min bɛ to ka kow yir'i la min bɛ to ka fɛn dɔgɔlenw yir'i la min bɛ to ka ko kɛtaw diɲɛ ko kɛtaw f'i ye ni nisinu n'i bɛ fili la a b'a f'i ye ni nisinu b'i la i b'a dɔn a tɛ fili n'i ma nisinu sɔrɔ dɔrɔn i ka chrétien ma dafa an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye sisan ni i dara Yesu la i kan ka baptiser n'i baptisera i bɛ nisinu sɔrɔ ni mɔgɔ min m'o kɛ i ma kɛ chrétien fɔlɔ mɔgɔ fɛn fɛn danaba fɛn fɛn n'i ma nisinu sɔrɔ i ma kɛ chrétien fɔlɔ n'i sara i tɛ se ka taa jɛnna an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye donc o kɔrɔ ye mun ye jagoya de ye baptême kɛli ye ji la walasa ka se ka baptême filanan in sɔrɔ min ye nisinu ta ye ala de bɛ nisinu baptême di mɔgɔ ma haleluya donc an bɛ Jean ka livre kalan hali bi Jean ka 14 ka daminɛ verset 15 fo 21 si vous m'aimez respectez mes commandements. Quant à moi, je prierai le Père et il vous donnera un autre défenseur afin qu'il reste éternellement avec vous. L'Esprit de la vérité que le monde ne peut pas accepter parce qu'il ne le voit pas et ne le connaît pas. Mais vous les connaissez car il reste avec vous et il sera en vous. Je ne vous laisserai pas orphelin, je reviens vers vous. Encore un peu de temps et le monde ne me verra plus. Mais vous me verrez parce que je vis et que vous vivrez aussi. Ce jour-là, vous saurez que je suis en mon Père, que vous êtes en moi et moi en vous. Celui qui a mes commandements et qui les garde, c'est lui qui m'aime. Celui qui m'aime sera aimé de mon Père et moi aussi, je l'aimerai et je me ferai connaître à lui. Alléluia. Donc, mate Yesu atatuma sunyale akumeka nifo. Sabula akamogo ukun fari fagala. U nisɔndiyalen kun tɛ sabula u ni Yesu tora ɲɔgɔn fɛ u ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ Yesu y'a fɔ ye ko a tatuma suɲɛna sankolo la sabula a nakun kun y'o de ye a nakun de ye ka na wajili kɛ ka ko dɔw kɛ ka taa ka na ala ko fɔ an ye ka taa Yesu nakun kun tɛ k'a to yan ayiwa n y'a fɔ cogo min na Yesu bɛ yen sani a ka na diɲɛ na Yesu bɛ sankolo la Yesu bɛ yen haleluya donc Yesu kun bɛ ka kuma yan de a k'u ma ayiwa ne tatuma suɲɛna n'aw bɛ ne fɛ ayiwa ne ka kuma fɔtaw ne ka kuma fɔlenw a y'olu bonya a ye tugu olu kɔ a kana taa numan bolo fɛ a kana taa kini bolo fɛ a ye tugu ne ka kuma fɔlenw kɔ a y'o de fɔ a ka mɔgɔw ye ko n'o kɛra ne ma na taa sanfɛ ayiwa ne fa ne b'o deli walasa a ka nisinu bila ka na nisinu mana na ale ye tiɲɛ ye ale de ye yelen ye ale de b'a bɔ fili la ayiwa ko mɔgɔ tɔw olu t'a ye u t'a dɔn nka aw minɛ ne ka mɔgɔw ye aw b'a dɔn sabula a bɛ ka aw la de a bɛ k'o de fɔ mɔgɔw ye donc mɔgɔ min tɛ Yesu ka mɔgɔ ye ni nisinu ko fɔ a ye a bɛ komi fatɔ kuma de olu tɛ nisinu dɔn siya dɔw la yɛrɛ u b'a fɔ ka Yesu kɛlen ka nin kuma fɔ siya dɔw danaya dɔw la olu b'a fɔ de ko Yesu kun bɛ ka mɔgɔ wɛrɛ de ko fɔ min tɛ nisinu ye Yesu ma mɔgɔ wɛrɛ ko fɔ nisinu de ko dɔn sabula Yesu bɛ balo la Yesu ma sa munna mɔgɔ bɛ bila Yesu nɔ la mɔgɔ si tɛ bila Yesu nɔ la mɔgɔ tɛ yen k'a bila Yesu nɔ la sabula Yesu bɛ kisi la Yesu bɛ balo la haleluya aw bɛ yafa ma n ka bamanankan ko in na nka n bɛ ka min fɔ bɛ tiɲɛ don haleluya donc Matthieu 3 verset 13 fo 17 alors Jésus vint donc voilà ni yɔrɔ in y'o kalan ka ban sabula ko Yesu kɛlen ka bɔ ji kɔnɔ dɔrɔn a sina ka ko Yesu kɛlen ka don ji kɔnɔ ka bɔ a ye nisinu natɔla ye komi kɔnɔ mɔgɔ tila k'a mɛn fana sankolo la ala kumana sankolo fɛ ko nin ye ne den ye n b'a fɛ ala yɛrɛ kan mɔgɔw y'o mɛn mɔgɔ fɛn fɛn kun bɛ o kɔgɔji da fɛ o baji da fɛ u bɛɛ ye
ala kuma kame ka bo sangol la. Donc nya fo ko mna e baptême jagoya do wala saka mo ke yesu ga dana bay wa kononi tala sabula critère kele mbala o dana yade ni dara la ko yesu ko ekyen ko yesu ala de ko yesu nana diena ka anga junubuta asara an koso ay saya kele akunna ala yala kunu abetla kana o kofe ka anta abana ni dara ola kono ni kotala o yoro be bisa baptiser ibe mo woni mo be baptiser lendo min dalando ala mi ni solo o be baptiser église ko no ko kay sanko église ko de ko no ka bureaucratie do ala ka protocole do ala ka ke pasteur ko yi baptême qualité pasteur don ko yi pasteur bisa mo baptiser mo wara bisa mo baptiser mo mi baptisera ka ni solo hallelujah. Donc ni baptisera jila ni mani solo o ko amada falibi kodo kera e madala i baptême ka so e madala walema mo mi baptême ke mo temi nga baptême ke o ko ala ka baptême makila sabula ni mo kira ni mo e baptême kila mi nga baptême ki ani e fona dala ibeni sunu so abetendi ni sinu bla kunye kana jena o koso don kuntala ka baila kuntala ni sunu ka baila ni baptiser kanye ibeni sunu so hallelujah. Bible kono exemple kelembe acte ka livre tani kononton verset kelen faux verset woro. Pendant qu'Apollos était à Corinthe, Paul arriva à Éphèse. Après avoir traversé les hautes provinces de l'Asie, il rencontra quelques disciples et leur dit: avez-vous reçu le Saint-Esprit lorsque vous avez cru? Ils lui répondirent: nous n'avons pas même entendu parler du Saint-Esprit. Il demanda: quel baptême avez-vous donc reçu? Ils répondirent: le baptême de Jean. Alors Paul dit: Jean a baptisé du baptême de repentance, en disant au peuple de croire en celui qui venait après lui, c'est-à-dire en Jésus-Christ. Sur ces paroles, ils furent baptisés au nom du Seigneur Jésus-Christ. Lorsque Paul posa les mains sur eux, le Saint-Esprit vint sur eux et ils se mirent à parler en langue et à prophétiser. Alléluia. Donc, et Paul contara Corinthiens fainaï et Éphèse, hein, et Paul tara Éphèse, donc ani mo dama bena mo tani ko, donc ayuin ga ko awini sunu solawa aw kelen ka da ala yesu la awini sunu solawa uluko ulu madirika ni sunu ko kuma dirika mere ko ni sunu be Paul yuin ga ko tuma aw batem sugu jimenke ko Paul ma ko anyi janka batem deke, donc Paul kuma ok janka batem ku ayo nyefuye ayo koro nyefuye o ko fe maintenant ayo baptiser kuraye akelen ku baptiser ay bolo dawkan usina kan sunu soro ni Bible be ko de nyefo o ku yemuye sabula o mani sunu soro o kelen ka baptiser o ku yemuye uma baptiser kanye walima o kuma dala o baptiser sabula mo woro be ko yero baptiser o fono yero baptiser akelo chukuradi ni baptisera kaso imada Yesu la itsaka ni sunu soro ikanga dala de parce que dana ya oui c'est essentiel ikanga dana ikanga da Yesu la kosebe ni mada Yesu la halibi wajiru la men Bible kala ika nyeyini ka don Yesu ye aye munke sabula Yesu ala dendo abe sangola sana kana ya wado de kera ala ya blakana ala ya chikana du kolokan kana ankisi kana anjunubu ta o de kera Yesu na kunye nyena o kofe Yesu tara sanfe ay sandama dama ke du kolo atete me sambi samani kele sambi samani fla sambi samani saba o de ke atara sanfe nga Yesu be halibi Yesu nyeba na ani sun lamando sisan farikolo tala iko an farikolo mimbana o tala sabula ni farikolo kan to diengono yande ni bito yande tata sanfe ni farikolo sikata sanfe ni bito yande sabula akela ni adlani bode abito yande atata sanfe ni Yesu natuma sena aya funyi kwa natuma suna na abe anta ambeta sanfe ani sun lamando beta sanfe an farikolo bito ya ni de beta sanfe hallelujah ambe farwere ta sanfe yi. Donc kuma mbene fo ka fawe bi oeni baptême ji baptême koroye ko kasa kakunu iko Yesu sara kakunu chogomna aywa makono ntala
condition kelen min dala critère kelen min bala ka mɔgɔ bala baptiser o ye a tigi dara Yesu la a tigi dara Yesu la a nimisa ka junubu la a ka ko kɛtaw ko kolon kɛtaw a y'o bɛɛ nimisa ayiwa a sɔnna ko Yesu ye a kisi b'a ye ala den don a sera an kosɔn ka kunu a bɛna an nɔfɛ n'i taara o la dɔrɔn i bɛ se ka baptiser kɔnɔ t'a la wa n'i ma baptiser i ma kɛ Yesu ka mɔgɔ ye fɔlɔ n'i ma baptiser i ma kɛ chrétien i ka chrétien ma dafa fɔlɔ n'i baptisera ji la i bɛ ninsenu baptême sɔrɔ u b'a fɔ ma ko baptême du Saint-Esprit ninsenu baptême o kɔrɔ tɛ ko ka kuma kanw na o ye ko wɛrɛ de ye ka kuma kanw na o ye ala ka diliw ye diliw i komi a bɛ bana kɛnɛya dili kɛ dɔw la a bɛ kuma fɔliw dili kɛ dɔw la a bɛ prophétie kiraya dili kɛ dɔw la a b'o cogo la pastoria dili a b'o kɛ dɔw la donc a b'o cogo la de donc kuma fɔli o ni ninsenu sɔrɔli o ye fɛn fila de n'i ma ninsenu sɔrɔ fana i ma kɛ Yesu ka mɔgɔ ye fɔlɔ donc n'i ma baptiser i ma kɛ Yesu ka mɔgɔ ye n'i ma ninsenu fana sɔrɔ i ma kɛ Yesu ka mɔgɔ ye o kɔrɔ k'i ka baptême ma kɛ ka ɲɛ n'i ka baptême kɛra ka ɲɛ i bɛ ninsenu sɔrɔ ni ninsenu sɔrɔ a tɛ fili ninsenu mana kɛ mɔgɔ la a jiginna i kan don min na i bɛ bɔ a kalama sabu i b'a ye k'a fɔ ko dɔ kɛra yɛlɛma bɛ k'e la i kɛcogo wo fɛn dɔ bɛ k'i kɔnɔ min bɛ to ka i kɔɔri tuma dɔw fɛ walima min bɛ to ka i ɲɛ yɛlɛ min bɛ to ka i laadi min bɛ to ka sira ɲuman yir'i la o de ye ninsenu ye sabula ninsenu ye mɔgɔ de ye Bibili y'a fɔ ko ninsenu ye mɔgɔ de ye hallelujah donc kuma min kun bɛ ne bolo ka bɔ bi o ye nin ye yafa ɲini b'a fɛ hakɛto ɲini b'a fɛ sabula kuma fɔli ka gɛlɛn n y'a fɔ cogo min na n ka bamanankan ma jɛ kosɛbɛ n'aw ma min faamuya nin video la aw bɛ a numéro ta a numéro 25 ani 34 a tubabukan laban bɛ yen aw bɛ mɔgɔ ɲini min bɛ bamanankan mɛn ani tubabukan o k'a ɲɛfɔ aw ye ayiwa min kun bɛ ne bolo k'a fɔ ye bi o ye nin ye baptême ko la baptême ko ani ninsenu ko maatigi Yesu ka dubaw ye ala ka aw dɛmɛ ka aw ɲɛ yɛlɛ maatigi Yesu tɔgɔ la amen